K'a sɔrɔ miniti 45 fɔlɔ kɔnɔ Abidjan jamanaden yɔrɔw caman tun sumalen don ko Mali ka samatasegew tɛ ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ Afrique du Sud bolo. Abidjan Palais de la Culture kɔnɔ jamanaden yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna CEDEAO jamanadenw fɛ. Mali ani Afrique du Sud ka nin ntolantan in tilancɛ fɔlɔ selen Bakari Kone ko degidi karamɔgɔ kan ka yɛlɛma don tagabolow la. An ka lamɛn. An ka bi fila bɛɛ raté n'Ala sɔnna deuxième mi-temps na si la changé n'a ye système samedi an bɛ se ka gagner. Bon ambiance ka ɲi kosɛbɛ parce que maliyɛnw bɔra kosɛbɛ fan bɛɛ fɛ. Mohamed Jakite fana ko ale hakilina ye o kelen ye. Bon premier mi-temps bɛɛ sigilen tun bɛ n'a ye cogoya min na a ma kɛ tan quoi parce que ça c'est une première fois. Mais le sang malien ça reste toujours. Jamalajɛ yɔrɔ dɔgɛrɛw la nisɔndiya kelen de tun bɛ yen. Furancɛ in kɔfɛ samatasegew ye fɛrɛ falen. Miniti 60nan Hamadi Tarawele ye jɔ dayɛlɛ. 13 villes kɔnɔ maliyɛnw bɔra fan bɛɛ ni ka girin. Miniti 6 kɔfɛ Lassine Sinayogo ye filanan don. O kɛlen dɔ farala nisɔndiya kan Abidjan siraw sanfɛ kulekanw dɔrɔn de tun bɛ ka mɛn. Vraiment ka denmisɛnninw ye baara kɛ mun wali ɲuman dɔn u ni ce u ye faso kunna wolo. Ni ɲɔgɔn kunbɛn fɔlɔ in kɔfɛ Abidjan supporters ko u n'u labɛn ka kalo tile 20 kɔnɔ Mali ni Tunisie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan, Côte d'Ivoire.